Sherifula télé lajɛbagaw an ka foli ni tanuni bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye. Bi an y'a kanu ka kuma fɛn min kan o ye bolimafɛn tagama ɲɔgɔn dɔ ye ka d'a ka bolimafɛn tɛ taa o kɔ n'o ye pine. Pine ale kɛra accident jugu caman sababu ye. Pine kolon ou bien pine kɛcogo ou bien pine mana ci ka bolimafɛn bolila to bolila a bɛ se ka na ni accident ye accident min ni a bɛ se ka juguya kosɛbɛ. O de la bi an y'a kanu k'an da don pine la ka pine ɲɛfɔ a ɲuman ani fɛn minnu bɛ pine ko la walasa pine kasara kana aw sɔrɔ k'aw to aw ka bolimafɛn boli la. O la bi an nana pine Michelin dagayɔrɔ la Sugunikura la yan walasa an n'u ka technicien ka kuma pine kan. Assurance responsabilité civile ye bɛnkan sɛbɛn ye min bɛ don aw jigi kɔrɔ kasabiko siraw fɛ walasa ka donni ta ka bɔ aw kun ka kɛɲɛ ni aw ka tɔɔrɔ laseli aw mɔgɔɲɔgɔnw ma minɛko siraw fɛ walima farikolo la ka da filiw kan minnu bɛ se k'aw sɔrɔ baara ani adamadenya siraw kan aw denw aw ka baganw walima fɛn o fɛn n'o bɛ aw ka mara kɔnɔ. Assurance responsabilité civile professionnelle n'an k'o ma RC Pro o ni aw ka baara kelen-kelenna bɛɛ bɛ taa ni ɲɔgɔn ye. Bololabaarakɛlaw diɲɛ magobatigiw jagokɛlaw walima kɛn yɛrɛ baarakɛla fɛn o fɛ aw bɛ se ka tiɲɛni don mɔgɔ wɛrɛw kun k'a sɔrɔ an b'a dabɔ a kama. RC Pro de ye assurance ye min bɛ don aw jigi kɔrɔ k'aw ka baara kasaraw donni ta ka bɔ aw kun. Assurance lafiya de ɲɔgɔn tɛ RC Pro la ɲɛnɛmayali la aw ye. Assurance lafiya ka sini ye hakilisigi kɔnɔ. An bɛ taa siraba kan. Bon, ni pine cira k'i to bolimafɛn boli la fɔlɔ min dagalen do i kan peut-être i k'i hakili sigi fɔlɔ parce que pine a bɛ dépend pine min cira ni ɲɛfɛla de do mobili bɛ se k'i sama ka taga ni kini bolo kan ou bien a bɛ taga ni numan bolo kan o fana bɛ se ka kɛ n'i y'a kɛ ni jawule ye il faut pas toujours freiner d'abord parce que i b'i hakili sigi i bɛ vitesse réduit pour ne pas que n'i ton frein kan dɔrɔn a ka ca Ala fɛ mobili bin ka di n'i ye quoi. Mais de fait que pine yɛrɛ ye mana ye a b'i protéger hali olu bɛɛ la quoi. Pine nafa ka bon bolimafɛn na kojugu. Pine ko la ɲinko de b'a la, c'est à dire pine bonya na janya tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen i kan ka pine don min bɛ i ka i bɛ taa yɔrɔ minnu na ni a bɛnnen n'o ye. Nin pine min filɛ nin ye sisan Michelin bara nin ye kungo kɔnɔ baarakɛlaw ka pine de ye minnu bɛ taa sira bila ka don ŋaɲa kɔnɔ ka fɛ. Mais n'i y'a boli n'i bolila siraba ka n'a ye ka yɔrɔ jan boli sugu dɔ kɛ n'a ye a bɛ chauffer n'a chauffer la kosɛbɛ kosɛbɛ a bɛ ci n'a cira dɔrɔn a bɛ se ka donc o ye accident ye donc fo de ka dɔ pine sanna fɛ k'a kɛ ten a ɲin bɔlen don b'a fɛ o tɛ pine ko ye il faut que i ka i magɛrɛ a ɲɛdɔnbagaw la pour que o ka se k'o f'i ye k'a sɔrɔ pine wɛrɛw bɛ yen fɛnɛ minnu bɛ dilanna pour que ka taa fan bɛɛ fɛ n'o ye pine tout terrain par exemple o exemple dɔ fana filɛ a tɛ fosi voilà a tɛ ci a tɛ fosi donc ale dilanna o kama il faut que jateminɛ ka k'o la. Bon mobili misɛnninw mana k'a ye olu ta ye ɲin misɛnninw ye parce que voiture ma dilan chantier la taa kama donc olu ɲinw ka misɛn olu ɲinw tɛ kɛ nin cogo la donc an b'a fɔ ka o yɔrɔ damadamanin fɔ k'a fɔ pine ɲin o ɲin ni a kolo don cogo fɛnɛ olu bɛ taa ɲɔgɔn fɛ a n'a fiɲɛ min kan ka k'a kɔnɔ fɛnɛ bon ou bien machine minnu bɛ fɛnw kɔrɔta olu fɛnɛ y'u dama dominer olu tɛ vitesse jan kɛ u sigilen don yɔrɔ kelen u bɛ baara kɛ mais u fara donna ka kolo don cogo dɔ la pour que fiɲɛ sugu dɔ ka k'a kɔnɔ min bɛ se ka pression ta par exemple machine min bɛ conteneur kɔrɔta donc n'i ma pine don a la min bɛnnen don n'a ye a yɛrɛ machine vide yɛrɛ b'a ci fɔlɔ k'a sɔrɔ a ma baara yɛrɛ daminɛ. Siraba kibaruyaw. Ma wolele mun bɛna an ka ɲininkaliw jaabi o ye pine Michelin technicien dɔ ye. Ne ye Seyid Musa Samake ne bɛ baara kɛ Michelin de la ne Michelin ka technicien dɔ ye en tant agent commercial. An bɛna ɲininkali fɔlɔ min kɛ o ye de pine ɲuman bɛ dɔn cogo di ka d'a kan an bɛ pine suguya caman ye mais e k'a dɔn k'a fɔ nin de ye pine ɲuman ye n kan ka se ka nin don n ka bolimafɛn na o bɛ dɔn cogo di.
mobili kɔni a tɛ taa pinɛ kɔ parce que mɔgɔw b'o de fɔ ko mobili reposé nen don pinɛ sen 4 kan voiture ninnu na donc a bɛ komi pinɛ bonya bɛ komi tɛgɛ da yɔrɔ 4 dɔrɔn donc mobilitigi n'i b'a fɛ k'i ka pinɛ falen f'i ka pinɛ bonya n'a janya min b'i ka mobili la n'a o bɛ wele tubabukan na ko dimension f'i k'o de dɔn soit chauffeur bɛ se k'i dɛmɛ k'a dɔn ou bien mécanicien donc n'i y'o jate dɔn i bɛ sɔrɔ k'a lajɛ sisan n'i kan ka pinɛ kura de san ou bien pinɛ marque min san i b'i magɛrɛ a feerebagaw la o bɛ sɔrɔ ka explication d'i ma parce que pinɛ i bɛna taa comme n y'a fɔ cogo min a bɛ komi saba i bɛna taa yɔrɔ sugu min na ni mobili ye pinɛ kan ka jateminɛ n'o de ye pinɛ ɲɛgɛn n'i y'a sɔrɔ i bɛ taa kungo kɔnɔna la ou bien i bɛ siraba boliw ni fɛnw kɛ donc i bɛ sɔrɔ ka i ka décision ta n'o ye mais o bɛ kɛ ni minnu bɛ baara ka a domaine na o bɛ kɛ n'olu de ye. ɲininkali wɛrɛ min fana b'an bolo o de ye est ce que pinɛ dilanni fɛnw ka ca ka d'a kan anw hakili la pinɛ bɛ dilan ni mana dɔrɔn de est ce que mana suguya wɛrɛw caman bɛ yen ou bien mana qualité kelen dɔrɔn de bɛ pinɛ bɛ dilan n'o ye. matière bɛɛ la belebeleba ye gomu min bɛ bɔ EVA ɲɛji ni matilaw ni fɛnw bɛ dilan n'a ye nɛgɛ fana acier parce que nɛgɛ couche caman de dalen ɲɔgɔn kan pinɛ misɛnnin dɔw ta ye 4 dɔw ta ye 7 fo ka taa fɔ 18 ni mansinbaw ni tracteurs don donc olu fɛn saba belebeleba saba olu de bɛ fara ɲɔgɔn kan ani pétrole fɛn dɔw ni n'o ye tulumafɛn sugu dɔw olu fana bɛ don a bilali la gari fana bɛ k'a la donc globalement o fɛn belebeleba ninnu de bɛ taga la donc nɛgɛ mana ye gomu de ye ani gari donc o fɛn belebeleba damadɔ o bɛ don a la o de ye dilan fɛnw de a tɛbili fara o kan sisan donc a bonya n'a janya sisan o bɛ na ni fara ninnu caya ni fɛn o de donc o détail ka ca kosɛbɛ. pinɛ bɛ dilan ni fɛn minnu ye i y'olu fɔ maintenant e yɛrɛ bolo mun de bɛ se ka na ni pinɛ cili ye ka d'a kan o de ye kɔlɔlɔ caman ye k'i to bolimafɛn boli la pinɛ ka ci donc n'o kɛra o de bɛ na ni accident juguw ye mais mun de bɛ se ka na ni o ye. parce que depuis pinɛ kura yɛrɛ n'i ye pinɛ kura san an bɛ conseil fɔlɔ min di mɔgɔw ma o ye a ka monter ka ɲɛ donc mɔgɔ min b'a monter fo ka k'a ɲɛdɔnbaga ye k'a dɔn déjà n'i y'a sɔrɔ pinɛ bɛnnen don janti ma ou bien n'a ma bɛn a ma n'a bɛ monter fana k'a poser janti kɔnɔ ka ɲɛ o ye deuxième fɛngɛ ye ensuite a montelen kɔ fana fiɲɛ parce que pinɛ gansan tɛ se ka baara kɛ il faut que fiɲɛ pression n'an b'a fɔ tubabukan na ko pression il faut que fiɲɛ ka k'a kɔnɔ min bɛrɛbɛrɛlen don n'a dama tɛmɛna o man ɲi n'a dɔgɔyara fana o man ɲi donc n'o condition rempli la a ka ca ala fɛ pinɛ bɛ mɛn kosɛbɛ o ɲɛna an yɛrɛ bɛ domaine min na an b'o de dɔn kosɛbɛ parce que an bɛ kalan k'o kan Michelin pinɛ misɛnninw kan ka kilo 60 kɛ mais n'a ma monter ka ɲɛ a tɛ surunya k'o kɛ donc cili sababu bɛ se ka bɔ la bon ensuite cili sababu dɔ fana ye min ye n'a ye sɔgɔli kɛ parce que moto bulon minnu bɛ goudron kan n'o dɔ y'a sɔgɔ fiɲɛ bɛ bɔ ni fiɲɛ bɔra n'i ma bɔ o kalama joona n'i ye yɔrɔ jan boli kɛ a fara bɛ wuli n'a fara wulila dɔrɔn o bɛ na ni accident ye i komi fana n'i bɛ yɛlɛ goudron kan f'i ka jateminɛ kɛ parce que pinɛ yɔrɔ min bɛ da duguma o de kolo ka gɛlɛn mais kɛrɛ ninnu ka maga pour que ka mobili dɛmɛ a turutiɲɛ ni fɛn ninnu na donc n'i ma jateminɛ k'o la n'o fɛn y'o sɔrɔ min da ka di o bɛ se k'o tigɛ o bɛ se ka na ni accident ye o mobilibatigiw fara ɲɔgɔn kan sira turuna ninnu na sira jɛgɛlen don sira yɛrɛ kɛlen don tan en général pour que ji ka jigin côté fɛ donc n'i bɛ turuna sugu dɔw la doni bɛɛ bɛna da pinɛ damadamaw kan o temps kɔnɔna na n'i ma dɔ bɔ i ka vitesse la ka jateminɛ kɛ o temps kɔnɔ pinɛ dɔw bɛ se ka ci donc o bɛɛ pinɛ cili sababu dɔw de ye bon pinɛ dɔw fana bɛ ɲɔgɔn ye a tɛbili cogoya technologie a tɛbili cogoya kama par exemple an ka pinɛw filɛ pinɛ misɛnninw na an b'a fɔ kilo 60 4x4 pinɛw la kilo 70 mobiliba pinɛw la kilo 90 normalement ɲɛgɛn kan ka taa ban ka bɛn n'o ye n'a montera ni condition n'a montera ka ɲɛ ensuite mobili senw fana kan ka tile ɲɔgɔn ma ka ɲɛ pour que olu ka minnu rond o de ye olu équilibré don ensuite senw kan ka si ɲɔgɔn ma ka ɲɛ mais donc ni problème de géométrie caman bɛ mobili dugumana na pinɛ tɛ se ka mɛn o bɛɛ ye fɛn dɔ ye par exemple ni pinɛ yɛrɛ ma monter ni parallélisme bɛ mobili la a bɛ sama n'a bɛ sama n'i ye pinɛ kura monter ala tɛ kalo kelen kɛ kɛrɛ kelen bɛ dun k'a ban ka sɔrɔ ɲɛgɛn tɔ bɛ fan dɔ fɛ donc a problème ka ca pinɛ cili sababu ka ca. mais an hakili la ni chaleur fana funteni fana bonyana o fana bɛ se ka pinɛ ci funteni cogoya fana bɛ se ka pinɛ ci. c'est à dire depuis a monter yɔrɔ la monterikɛlaw bɛ jateminɛ kɛ pression min kan ka k'a la normalement parce que n'i mɛnna boli la fiɲɛ in fɛn na a bɛ kalaya n'a kalayara dɔ bɛ fara volume kan donc n'i y'a fa k'a dama tɛmɛ n'i ma o yɔrɔnin fana prévoir la fiɲɛ a kɔnɔ fiɲɛ bɛ chauffer ka dama tɛmɛ donc o bɛ se ka na ni dumuni fɛn ye mais en général o tɛ se ka fiɲɛ min b'a kɔnɔ o tɛ se k'a fɔ k'a bɛ pinɛ fara ka bɔ parce que pinɛ dilanna k'a kolo gɛlɛya kosɛbɛ pour k'a ko caman kun a kɔrɔmasuru avion n'a kɔnɔfɛn bɛ jigin pinɛ sanfɛ wuli ko joli donc fiɲɛ tɛ se k'a fɔ k'a b'a fara ka bɔ a yɛrɛ
mais pression kɔni ka limité niveau de la o de ka fisa ani pneu fɛnɛ conserver yɔrɔ ninnu o bɛɛ bɛ jouer pneu fɛnɛ mɛnni n'a mɛnbaliya kan mais surtout montage ko problème bɛ yen ni pneu kura kɔni monter la n'a ma monter ka ɲɛ dɔrɔn pneu tɛ se ka ka baara kɛ voilà. Ni yɔrɔ ninnu faamuna maintenant est ce que an b'a ye i bɛ taa sɔrɔ mobili dɔw bɛ yen pneu pointure i n'a fɔ numéro dɔ de bɛ yen nɔ o kan ka k'a la an b'a ye dɔw bɛ o numéro ninnu falen ni 14 don sisan dɔw b'a kɛ numéro wɛrɛ mun tɛ 14 ye a dilanna ni mun ye est ce que olu bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ ye bolimafɛn na. kɔlɔlɔ ye bolimafɛn o de y'a to ni mɔgɔ yɛrɛ ye pneu ko fɔ anw ye n'i ma se ka na pneu bonya n'a janya fɔ ni a kɛra telefɔni na ou bien i nana i jɔ an b'a fɔ k'i ka mobili portière lajɛ parce que mobili dilanna yɛrɛ bɛ mobili pneu min kan ka taga la k'o sɛbɛn catalogue kɔnɔ ou bien mobili portière kan chauffeur bɛ don côté min fɛ soit mobili châssis kan ou bien portière kan donc pneu minnu bɛ se ka taa la janti kelen ninnu na ou bien ni janti yɛlɛma b'a la a b'o bɛɛ sɛbɛn parce que vitesse ba ka di mɔgɔ dɔw ni vitesse ba ka di il faut que i ka mobili ka pneu don min basigilen min patara ka bon donc constructeur b'o indication kɛ n'i t'o si fɛ maintenant n'i bɛ pneu wɛrɛ fɛ min bɛ se ka ou bien n'olu ma sɔrɔ n'i bɛ pneu wɛrɛ fɛ a bɛ se ka boli ni min ye k'a sɔrɔ a ma kɛ ni degun ye mobili éléments kan ou bien i yɛrɛ ka stabilité kan i ni pneu feerelaw de bɛ se k'o jate bɔ ɲɔgɔn fɛ sa k'o mesure kɛ parce que ni pneu jabajan sugu dɔ don n'i y'o don surumani place la a bɛ toucher n'a bɛ toucher pneu bɛ tiɲɛ ensuite pneu fɛnɛ bon pneu ko domaine ka bɔ mobili la ka taa machine na fɛnɛ puissance ko b'a la machine taw mana kɛ pneu bɛ pneu la i mana o don machine kɔrɔ ye n'a fara ni fɛn ninnu man ca dɔrɔn machine yɛrɛ poids b'a ci fɔlɔ jango a ka baara kɛ donc f'i n'a a ɲɛdɔnbagaw de ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ pour que dusukasi suguw kana bɔ a la. I tora boli la sisan i y'a ye k'a fɔ pneu cira ka bolimafɛn to boli la e mun bɛ k'a boli est ce que bilasiralikanw b'e bolo walasa i ka se k'i ka mobili maîtriser k'a sɔrɔ a ma kɛ ni kɔlɔlɔba ye bolimafɛn bolila ni bolimafɛn yɛrɛ ma. o kɔni cogoya ka gɛlɛn dɔɔnin parce que o da bɛ adamaden bɛɛ ni cogoya de la c'est à dire que n'i ye maa hakili sigilen n'a a cili sugu kɛra i kan k'i bolo de to yɔrɔ kelen normalement fo ka taa bolifɛn fanga dɔgɔya dɔw bɛ yen u b'a fɔ ka fɛrɛminɛw tile fɛrɛminɛ yɛrɛ kuma dɔ la a bɛ se k'i yɛlɛma donc i k'i volant to cogoya kelen na k'i hakili sigi pour que mobili fanga ka dɔgɔya o de ka fisa a la kosɛbɛ mais sécurité yɛrɛ ye fɛn dɔ ye pneu kana ci o dɔrɔn de prévoili de ɲɔgɔn tɛ c'est à dire par exemple mobili kɔfɛ pneu mana bali ka non ɲɛfɛ pneu mana ci sisan mobili bɛ kali parce que mobiliba ninnu mana k'a ye dɔrɔn a bɛ yiriw comme ça bon ni kɔfɛ ta ninnu fɛnɛ par exemple ni mɔgɔ min bɛ pneu fila dɔn falen an bɛ conseil min d'u ma sisan an b'a fɔ ko a tigi k'a bila kɔfɛ ni se t'a ye ka naani falen a ka fila bila kɔfɛ pourquoi parce que an b'a fɔ ko pneu kura bɛ kɔfɛla sécuriser ale yɛrɛ tugulen don ɲɛfɛla ma donc ni ɲɛfɛla cira a bɛ se k'o maîtriser ni volant dɔɔnin mais vitesse ni pneu cira k'i to vitesse sugu dɔ la vraiment ko ni ala yɛrɛ kɔni ye kuma diya sinon a cogoya ka gɛlɛn dɔɔnin mais hakilisigi kɔni de bolifɛn yɛrɛ boli fan o fan hakilisigi de b'a la donc ni pneu cira fɛnɛ hakilisigi kelen o de bɛ se k'a to a kasara bɛ dɔgɔya mais pneu jateminɛli fɛnɛ n'i bɛ voyage siraw ni fɛnw kan o dɔw de fɛnɛ ɲɔgɔn tɛ sinon n'a cira par exemple pneu marque dɔw bɛ yen u tɛ tebi ka ɲa u faraw ma ɲɔgɔn ta ka ɲa i y'u monter cogo o cogo u bɛ tiɲɛ ka sɔrɔ tiɲɛ kuma ma se o man ɲi parce que n'i ye komi an bɛ Michelin dɔn an bɛ kuma o kan anw fɛ sisan tant que Michelin ɲɛgɛn bɛ yen an b'a fɔ pneu fara minnu dadalen ɲɔgɔn kan olu tiɲɛ man di ten n'ala sɔnna olu tiɲɛ man di tant que ɲɛgɛn bɛ yen donc i bɛ se ka voyage dira ta hali dɔw bɛ na ɲininka n ka ɲɛgɛn pneu tɔ nin est ce que n b'a fɔ ka voyage dɔw kɛ an b'a fɔ n non i ka pneu normalement a bɛ se ka kilo 10 kɛ tuguni parce que an ɲɛ tɛ blessé la ɲɛgɛn kan an ɲɛ tɛ blessé la kɛrɛw la donc o ye pneu yɛrɛ état ye donc a tigi fana a ka ca ala fɛ a tigi b'a ka voyage ni fɛnw kɛ fo ka t'o ban mais pneu marque dɔw tɛ o temps di mɔgɔ ma c'est à dire ɲɛgɛn bɛ to yen a bɛ commencer ka fara fara kɛrɛ ni fɛn ninnu na donc o ye dilan cogo cogoya ye donc a sécurité problème ka ca dɔɔnin. an b'a ye secours dɔw bɛ kɛ pneu la c'est à dire secours ye jumɛn ye i bɛ mun bila en cas n'i ka pneu sɔgɔra i bɛ se k'a bila nɔ la est ce que diyagoya la o ni pneu pointure ka kɛ kelen ye ka d'a kan pneu n'a fɔra sisan an y'a fɔ sisan ni 14 de don pneu 4 bɛɛ kan ka kɛ 14 ye mais secours ninnu est ce que diyagoya don olu fana ka kɛ 14 ye. pneu minnu bɛ don mobili kelen na u bonya n'u janya ka kelen o ka ɲi parce que secours ka rôle ye ni olu dɔw fɛnna sisan ka a don d'ailleurs la loi sariya b'a exiger u secours ka kɛ mɔgɔ la parce que ni problème dɔ y'i sɔrɔ yɔrɔ la il faut pas k'i ka to sira cɛmancɛ la i ka taa ka bɔ o de ka ɲi donc u secours ni tɔ ninnu ka kɛ ɲin kelen ye ou bien janya kelen o de ka ɲi mais ni a ma kɛ fɛnɛ baasiba t'a la parce que olu secours tun ye k'a don a la yanni i ka se taayɔrɔ la ka solution ɲini i ka problème la donc a tɛ tɔ ninnu déranger kosɛbɛ n'a n'u ɲin tɛ kelen ye
mais nous janya tɛ kelen o de bɛ se ka kɛ dérangement ye parce que a bɛ komi i bɛ ka marché babi ni sulu ye donc n'i bɛ ka marché taama ni fɛnw ye mun tɛ kelen a b'i sɛgɛn dɔɔni et encore i bɛ se ka talo ka bɔ ka bin yɛrɛ d'accord donc mobili fɛnɛ ta bɛ ten wulu secours kan ka ani tɔw kan ka kɛ kelen normal la ni se b'i ye k'a bɛɛ kɛ fɛn kelen bon mobili kuraw ni wulu secours fitinin dɔw bɛ bɔ mais janya la i bɛ taa sɔrɔ a janya la ni dɔ ninnu bɛɛ ye kelen donc i man tɛ k'a to a kɔrɔ ka taa kun ye pour que i mana se i taa yɔrɔ la i ka se ka wulu dɔ nin labɛn mobili ka tɛ to a kɔrɔ la i ka wulu secours bila a nɔ la a place la et wulu secours de temps en temps i b'a fiɲɛ fɛnɛ contrôler par exemple an ka fɛn ko la an bɛ se ka san 3 san 4 kɛ ka sɔrɔ an bolo tɛ maa wulu secours la fɔ visite technicien bɛ o b'a fɔ fiɲɛ t'i ka wulu secours la wulu secours pɛrɛnli kan ka ye kuma bɛɛ parce qu'on ne sait jamais ni degun y'i sɔrɔ yɔrɔ la ale de kan ka i dɛmɛ ka fɛn. N'i y'a ye bi an y'a kanu ka kuma pine kan ka d'a kan pine jɔyɔrɔba bɛ bolimafɛn bolila kan ka d'a kan ale de ye fɛn ye fɛn mun ni a bɛ bolimafɛn ani sira bila ɲɔgɔn na n balimakɛ hali bi ɲininkali wɛrɛ hakilina wɛrɛ jumɛn de b'e bolo k'a ɲɛsin bolimafɛn bolilaw ma walasa u k'u hakili to pine ko la pine mun ni a kɔlɔlɔ mana na a ka bon kosɛbɛ walasa o kɔlɔlɔ ninnu ka bali. Lamɛnnikɛlaw o ye u ka pine ko jateminɛ kosɛbɛ bolifɛn na parce que n'i ye bolifɛn san a kun ye pour que a ka se k'i nafa en même temps i yɛrɛ ka sécurité ni mɔgɔ wɛrɛw ka sécurité ka ɲɛ bon pine dun ye pine bɛ jɔyɔrɔba de jouer la parce que an b'o de fɔ ko pine a bɛ bolifɛn ani dugukolo ni ɲɔgɔn cɛ donc bolifɛn de bɛ pine sanfɛ ka baara nin bɛɛ kɛ i ka teliya i ka voyage fɛ o aw ka ca kɔnɔ u bɛ fɛn pine de b'a bɛɛ supporter a donna yɔrɔ cɛjugu la a bɔra yɔrɔ pine de b'a bɛɛ supporter donc pine ko mɔgɔw kana a négliger mɔgɔw ka essayer ka pine jateminɛ n'i ye mobili kura san k'a dɔn pine min b'a kɔrɔ est ce que a pine ka ɲi fɔlɔ parce que pine da nɔgɔn de bɛ kɛ mobili feereta la mais kɔfɛ n'i yɛrɛ ye k'a fɔ a bɛ ka dun joona joona ou bien a bɛ cogo dɔ la i k'a falen o de ka ɲi parce que pine jɔyɔrɔ ka bon kojugu a tɛ se ka ban fɔlɔ mais pour des trucs i yɛrɛ ka lakana kama n'i ka denbaya lakana ani maa wɛrɛw parce que ni mobili pine ye problème sugu dɔ sɔrɔ a bɛ se ka bɔ sira kan ka taa don mɔgɔw la ou bien ka taa don sow kɔnɔ des trucs comme ça o kama mɔbilitigiw n bɛ min ɲini mɔbilitigiw fɛ o ye ka pine ko jateminɛ kosɛbɛ kosɛbɛ i bɛ se k'i labɛn a falili kama mun b'a ɲɛdɔn n'i nana o fɛ ou bien fila a bɛ se ka falen mais fila min bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ k'olu falen ka sɔrɔ ka tɔw falen mais min ka ɲi o ye toujours i ka to ka pine jateminɛ yanni ka don bolifɛn yɛrɛ kɔnɔ ou bien ni crevaison ou bien n'i bɛ yɛlɛ sira kan nin ka ɲi n ka pine ma nin ma ɲi ka sira dɔw bɛ yɛrɛ mɔgɔ dɔ man tɛ ka taa o kani fɛn par exemple voiture man tɛ ka taa kungo kɔnɔna sugu dɔw la parce que yɔrɔ tiɲɛnen sugu dɔw bɛ yen mobili sen yɛrɛ kuturu bɛ jogo kɔnɔ donc ni janti dagolo dun ma dugu sɔrɔ a bɛ gɔlɔ fiɲɛ bɛ bɔ ni fiɲɛ bɔra o ye pine ko bannen donc a kuma tɛ se ka ban fɔ la sécurité yɛrɛ kama mɔgɔw kan ka essayer ka pine jateminɛ kosɛbɛ kosɛbɛ mobili ka problème la voilà. O faamuna est-ce que kuma laban b'i bolo k'a ɲɛsin lajɛbagaw ma. bon n bɛ u fo kosɛbɛ parce que radio lamɛnni ni télé ninnu lamɛnni a b'a to mɔgɔw b'o kunnafoni caman kalama i tɛ fɛn min kalama donc n'i bɔr'o kalama a ka ca Ala fɛ a bɛ hakilina kura d'i ma i ka kow kɛcogo la donc n bɛ u fo ka da yɔrɔ kan en même temps k'u inviter u ka continuer o fɛ ka information ɲini fɛnw kan o tɛ fɛn minnu domaine na o b'a to u ka baaraw bɛ nɔgɔ u bolo en même temps dɔ bɛ bɔ dépense fɛnɛ na parce que ni kunnafoni sugu dir'i ma k'a dɔn k'a fɔ n'i ye pine bɛɛ pine la n'i y'o don i ka mobili la i ka voyage bɛ kɛ hɛrɛ y'i bolo ou bien dɔ bɛ b'i ka dépense la donc c'est o nafa ka bon toujours kunnafoni ɲini o ka ɲi toujours dans tous les baara sugu bɛɛ kɛbaga ma ka to ka kunnafoni ɲini telew ni fɛnw na o ka fisa kosɛbɛ o b'a to i bɛ fɛn min na a bɛ belebeleba fara i ka ɲɛfɛtaa kan min kan a bɛ dɔ b'i ka dépense la voilà n b'o ɲini mɔgɔw fɛ. nin tun y'an ye Michelin Soba la Sugunikura la walasa ka se ka kuma pine ko kan pine mun ni ale tiɲɛna a bɛ se ka kɛ ni kɔlɔlɔba de ye bolimafɛn bolila ani mɔgɔ wɛrɛw kan o la an ka bi jɛmukan tun bɛ pine de kan a kɛto bɛ nin kan sali ala Muhammad. L'assurance de responsabilité civile est un contrat qui garantit les conséquences pécuniaires encourues par l'assuré lorsque celui-ci cause un dommage matériel ou corporel à un tierce, que ce soit par sa négligence, son imprudence, ses enfants, préposés, animaux ou choses dont il est responsable. Cependant, l'assurance de responsabilité civile professionnelle s'adapte à chaque activité. Artisans, entrepreneurs, commerçants ou toute autre profession libérale, vous pouvez causer involontairement des dommages dans le cadre de vos activités. La RC Pro, c'est cette assurance qui se substituera à vous pour réparer les préjudices. L'assurance Lafia est la meilleure assurance pour votre souscription à une assurance de responsabilité civile. Assurance Lafia, l'avenir avec assurance.